Nianye Bamako Hippodrome 2 Ngomi Binabugu Serantolontan Rola ni file fiera Jalatigeba fe la de la kola ka yamaria di nyongdan kadamine nanko coup d'envoi symbolique John do final na be Ibrahima Zi Koulibaly ka kupu kofo atako rona kene sigira kuna sine kari juin kalon tle kononton sa ba fla ngwan nani na Ibrahima Zi Koulibaly be barake Mali Serantolontan Fédération nyamaya sola akafola demsenu ni demeka kan kada kan bete gresege soro ka Serantolontan damine anga club baula Zi Ibrahima Koulibaly Angoni initiative ni soro anya ka fo ya jeunesse mako bala mais équipe befo équipe fin y participer équipe bora anga Bamako dafelan chamana ani kati cercle la kata se fo sebeni ngoro wenzendugu olu équipe be participera la donc bi équipe flambe final keneka ambu fana fo anye bolontan dumaye amako be demsenu ka nyeta de la amako be demsenu ka sininya sigi glani de la o de la amala kan seko ke ni an jenyogon be pour que yan genou au moins nous bora école sola ou ka se ka lieu de distraction sur nos volontaires bu demain ka se ka ou distrait mais abse ku demain ka fin soro na la sonama volontaire se ku demain ka ta équipe bawla iko ado kera kama parce que en deuxième édition ni troisième édition jora on a équipe première division là on a tombeau là il a faut 11 créateurs il a faut Joliba il a faut stade do rebe kene ko jamana ko kan bi ni watina donc au sur là il y a en effet kene kan étoile de Ngomi de ye jonjonta kabo Real de Gabakoro nyakoro tirobula VOA Bamara Torola Bamako Siaka Traoré kala Selido